من الشيطان الرجيم. تعالى فيك الشيطان إبليس ترمى. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيان سندي الله تعالى تقب. تابع سورة هود. أمي سورة هود نفتقولها. تكفلنا. نعم. قالوا كافرين نونغو شعيب ما. يا شعيب. يا شعيب. صلواتك. أفوا إيكا سلي بامبالي. تأمرك. وبي إيه يامرو. أن نترك ما. كوانغا فنتوي. يعبد آباؤنا. أنفا كروكم بفهم نمباتو. أو أن نفعل. والمانغا كليكه. في أموالنا. أنغا نفلولا. ما. فنا نشاء نو يانجا. إنك. إيه تيجي. لا. ngalena antal halimu mogo muyunenye rashidu mingana nembe mokeri yesa okumana saqalu uko shoibu ka mogo ko shoibu ma buga ka moke ala ka amala ngolo vle ko ya shoibu as-salawatu ka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna yala e ka seli bambali ndebi ya maru an ga fɛn to ye an mɔkɛw kun bɛ fɛn minnu bato ani an faw n'o ye boliw ni jow ye kumana e ka nin ala ko in de y'i bila sa fo an yɛrɛ ka o bato dabila wa aw an nafɔ ala fi amwalina ma nashaw walima fɛn min ka d'an ye an tɛ se k'o k'an ka nafolo la bilen an bi an ja min ka d'an ye an b'a kɛ an ka nafolo la maa ta tɛ ni feere bɛ kɛ ni tɔnɔ ma sɔrɔ jago bɛ ja wa o tuma na an bɛ basikili tigɛ ayiwa n'an b'a feere ma an b'a tigɛ fana n'an b'a san i fɛ an b'a tigɛ i kun yala e ka nin ala ko in de b'an bila an kana an sago k'an ka nafolo la innaka la antal halimu rashid e maa mun ye ne dɛrɛ nka e kananen don e bɛ sira ɲuman yɛrɛ kan o kɔrɔ ye e ka to i ta yen nka kɔngɔ b'i fa yan ala u ko nabilayi shuaibu ko sa ya qawmi y'an ka jama ara'aytum aw y'a ye cogo di in kuntu ni ne kɛra ala bayinatin ko ne bɛ sira tilennen kan min rabbi ka bɔ man yɔrɔ warazaqani minhu rizqan ala ye ne garisɛgɛ ale yɛrɛ ala bolo hasanan garisɛgɛla min cɛ ka ɲi wa ma uridu ni shuaibu ma kanu an ukhalifakum ko n bɛ aw sɔsɔ fɛn na ila ma anhaakum anhu fɔ n b'a ala di min na k'a fɔ a y'a to yen ne yɛrɛ k'a kɛ ayi o tɛ n ka ɲinita ye in uridu ne shuaibu ma foyi ɲini illa al-islaha fɔ ɲɛni ni laadiriya aw cɛ la k'a to ni fanga sera wa ma tawfiqi nka ne sababa bɛn tɛ foyi bolo illa billahi fɔ n'a kɛra ala ye dɛ alayhi ni ala in kan tawakaltu ne ye n sɛmɛ wa ilayhi wa ka taa ala yɔrɔ o ni shuaibu bi segin ɲɛnamaya kɔfɛ segili bɛ dɛrɛ ka taa ala ma kɔni o kumana a ko shuaibu k'u ma ya qawmi n ka mɔgɔw ara'aytum aw y'a ye cogo di a bi mun fɔ in kuntu ala bayyinatin min rabbi n'a sɔrɔla ne bɛ min kan ka bɔ ala yɔrɔ n'o jɛlen don aw bi mun fɔ ni ala ka tɔɔrɔ y'aw sɔrɔ parce que n'ala ko an ka min kɛ n'an m'o kɛ ni tɔɔrɔ nana a bɛ kɛ baara ye dɛ o tuma na a y'u ɲininka ara'aytum aw y'a ye cogo di in kuntu ala bayyinatin min rabbi n'a sɔrɔla ne bɛ sira min kan o tilennen don ni tɔɔrɔ ko a bɛ na aw bɛ mun fɔ o la warazaqani minhu rizqan hasanan ala tilala ka ne sɔn garisɛgɛ min ye halala ye min namara t'a la a fɔ ne bi o garisɛgɛ in ɲagami ni namara ni janfa ye komi aw bɛ k'a kɛ cogo min na ayi ne t'o kɛ wa ma uridu an ukhalifakum ne ma kanu fiyewu ka aw fɔngɔ ɲɔgɔnya fɛn na ma nahakum anhu walima ma anhakum o ye ɲa ladimina ma nahakum anhu ala y'a ladimina o kalancogo fila de don ila ma anhakum aw ila ma nahakum anhu ala y'a ladimina o kumana wa ne yɛrɛ tɛ aw ladi fɛn na ala y'a ladimina ka tila ka segin ka k'o kɛbaa ye ne ma foyi ɲini
illa al-islaha fo ɲɛni n'o ye laadiriya ni tilennenya ye mastata'tum fanga mana se min na wa ma tawfiqi illa billahi wa ne ka sababa bɛɛ ti bɔ yɔrɔ si fo ala yɛrɛ min ye ci don da a bɛ bɔ o de yɔrɔ alayhi tawakkaltu ne ye n sɛmɛ o ala in de la wa ilayhi unibu wa n bɛ segin ka taa o ala in de ma ويا قوم Shuaibu a ko n ka jama لا يجرمنكم shiqaqi ne sɔsɔli kana aw se أن يصيبكم fɔ aw kana sɔrɔli kɛ مثل ما fɛn bɔɲɔgɔnko la أصاب aw قوم mɔnu min ye nuhu ka mɔgɔw sɔrɔ أو قوم هود walima hudu ka mɔgɔw أو قوم صالح aw salihu ka mɔgɔw وما قوم لوط wa luti yɛrɛ ka mɔgɔw ma kɛ منكم aw la bibayidin ko a ka jan aw ni lutu ka mɔgɔw halakira a ɲɛna a ɲɛ b'u halaki yɔrɔw la o tuma na a kana sɔn a yɛrɛ ka halaki o tuma na a y'o de fɔ a ko n ka mɔgɔw la yajrimannakum shiqaqi ne sɔsɔli kana aw se bimana la yahmilannakum la yaksibannakum shiqaqi ne sɔsɔli kana aw se juguya fin d'a ma fɔ an yusibakum mislu ma asaba qawma nuhin min ye ɲɔgɔnna ye nuhu ka mɔgɔw sɔrɔ n'o ye halaki ye o kana na a yɛrɛw sɔrɔ dɛ aw qawma hudin walima min ye hudu ka mɔgɔw sɔrɔ o kana na aw sɔrɔ aw qawma salihin walima min ye salihu ka mɔgɔw sɔrɔ o kana na aw sɔrɔ wa ma qawmu lutin luti ka mɔgɔw yɛrɛ ma kɛ minkum aw ka bɔ aw la bi ba'idin ko yɔrɔ ka jan o kɛra sisan a yɛrɛ bi tɛmɛ o halakilen yɔrɔw la mana a kana sɔn a yɛrɛ ka halaki a y'a miiri naam واستغفروا ربكم n ka mɔgɔw a ma yafa deli ثم o kɔfɛ tuubu a ka tuubi إليه ka taa ala ma إن ربي i k'a dɔn ne man ɲi rahimun hinɛ masa don n'i segir'i kɔ ودود wa kanu gɔlɛn tigi dɔ ka taa ka jɔn ɲumanw ma n'i bɛ ala fɛ dɔrɔn ala yɛrɛ b'i fɛ elwadud kanu masa don n'i b'a fɛ a b'i fɛ o tuma na wastaghfiru a ye yafa deli kɛ rabbakum amana komi an tɛmɛn'a kan k'a ɲɛfɔ a ye istighfaru bilala ɲɛfɛ mɛ ale bɛ kɔfɛ de summa tuubu ilayhi a ka segin ka tuubi ka taa o ala in ma inna rabbi i k'a dɔn ne ma n'i segir'i kɔ a kuma na rahimun hinɛ masa don de a bɛ sɔn wadudun wa kanu masa don n'i kɛra a fɛ a bɛ k'i fɛ naam يا قالوا qalu shuaibu ka mɔgɔw ko a ma يا شعيب ya ye shuaibu ما نفقه كثيرا anw tɛ ka fɛnba faamu مما kabini fɛn na تقول i bɛ ka k'o min fɔ وإنا wa an yɛrɛ لنراك an galenna an ɲɛ b'e la فينا anw cɛla ya dɔyifan jɔyɔrɔ foyi t'i la se t'i ye ولولا رهتك an galenna ni faso kunko tɛ لرجمناك an kun b'i farala keru وما أنت wa e yɛrɛ ma kɛ علينا anw kan bi azizin sebatigi ye e tɛ anw ka maaba ye a ko an tɛ se ka tɔɔrɔ s'i ma dɛ i ma se o yɔrɔ ma anw fɛ yan قالوا يا شعيب o tuma na o ko shuaibu masa ma nafu haw kɛsira mata i bɛ ka nin kuma minnu fɔ an tɛ ka nin faamu dɛ an tɛ ka nin caman faamu dɛ k'an ka nin ala camanba in to yen gɛlɛya b'an kan ala kɛmɛ ni kɔ mago ma se ka ɲɛ an ka o bɛɛ falen ala kelen na aa et puis an k'an ka nafolo sɔrɔ cogo hɛrɛ bi sɔrɔ sira minnu ka jago la an k'o dabila anw tɛ ka fɛn faamu e ka nin kuma ninnu na وإنا لنراك فينا wa anw ɲɛ b'e la anw jɛla ya e ye mɔgɔ lafulen de ye se foyi t'i ye ولولا رهتك nka an galenna i faso min ni o b'an ka boliw kan ka sɔn i faso min bonya b'an n'u cɛ u ka tɔɔrɔ ma s'an ma n'olu ɲɛna sanmɛ tɛ larajamu n'a kan walahi an kun b'i kɛru ni gabakuru ye k'i fa ka bɔ yan walima an b'i gɛn ka bɔ an ka jamana na yan وما أنت علينا بعزيز wa i tɛ maaba y'anw kan ko i bɛ se k'o bali ko ye o bonya si t'i kan yan i somɔgɔw de kama an b'i to yen an tɛmɛna lutu la aw
ko kumana arukinin shadid n'a sɔrɔla ko jɔ kɔsɛmɛ yɔrɔ kun bɛ n'a faso ko la n kun olu wele u ka n dɛmɛ yan u ko yan lawula rahatuka ni faso kungo tɛ ko ala ye layidu di k'a ti kira si ci kun min ti bɔ fasoba dɔ la n'o bɛ se k'a kunbɛn a bɛ faamu naam qala Shuaibu ko ya qawmi n ka mɔgɔw arahati a fɔ ne faso a'azzu olu de ka bon alaykum aw yɔrɔ minallahi ka tɛmɛ ala kan aw ye ne faso bonya ala ye wattakhastumuhu a tilala ka ala ko in minɛ wara'akum zahriyan ni k'o fili a kɔfɛ k'a kɔ don ala ko la inna rabbi a k'a dɔn ne ma bima ta'maluna aw bi baara o baara kɛ muhitun ala kelen bɛ k'aw lamini i y'a ye cogo di qalu qala ya qawmi a ko n ka mɔgɔw arahati a'azzu alaykum minallahi a fɔ ne faso ka bon aw bolo ka tɛmɛ ala yɛrɛ kan n'o de kama aw bi ne to yen wattakhastumuhu a ye ala ko in keru wara'akum zihriyan a ye ala ko in keru a kɔfɛ k'a kɔ don ala la a sɔnna k'o kɛ inna rabbi bima ta'maluna muhit a bɛ baara o baara labɛn baara jugu ni baara ɲuman na ne kama ko a b'o tɔɔrɔ se ne ma ala kɛn bɛ k'aw lakori o kɔrɔ ye ala don bɛ ne ni aw cɛ naam ala ka don an n'u cɛ wa ya qawmi y'an ka jama i'malu a ye baara kɛ ala makanatikum a ka kafiriya in kan n'o y'aw ja inni ne yɛrɛ amilun ne bɛ to n ka limaniya in kan fasawfa walima sawufa a mɛn o mɛn lamuna a bɛna ko laban dɔn man yatihi azabun ɲangata bɛna min ma yukhzi n'a bɛna a tigi dɔgɔya k'a malo wa man huwa a bɛna mɔgɔ dɔn kazibun min ye nkalontigɛla ye an fila la wartaqibu nka a ka muɲu a ka kɔnɔni kɛ inni ne yɛrɛ Shuaibu ma'akum n faralen bɛ a kan raqibun n yɛrɛ bɛ kɔnɔni kɛ de ye baara ye wa ya qawmi y'an ka jama i'malu ala makanatikum a bɛ min kan a ye to a kan inni amil ne yɛrɛ bi to n da in kan o sawfa ta'lamun nka tiɲɛ a mɛn o mɛn a bɛna dɔn man yatihi azabun ɲangata bɛna min ma yukhzihi ni ɲangata ye bɛna a tigi dɔgɔya k'a lebu wa man huwa kazibun a bɛna nkalontigɛla dɔn ne ni aw cɛ wartaqibu a y'a muɲu a ka kɔnɔni kɛ inni ma'akum ne faralen bɛ aw kan raqibu n yɛrɛ bi kɔnɔni kɛ ka ala kɔnɔ an ka jɛ ka ala kɔnɔ a bɛ ɲɛnabɔ walamma jaa amruna ala ko tuma min na ne ala ka halaki waati sera najayna shu'ayban an ye Shuaibu kisi wallazina amanu ma'ahu minnu limaniyara ka fara kan an y'u bɛɛ kisi birahmatin ni hinɛ ye minna ka bɔ ne ala yɔrɔ wa ghazat allazina zalamu soyihatu sayhatun minnu ye tɔɲɔli kɛ pɛrɛnga y'u minɛ fasbahu olu labanna fi diyarihim u ka sow kɔnɔ yasimina u ɲɔngirilen bɛ o tuma na ala ko wala ma ja amuruna a ko tuma min na ne ala ka yamaru nana ni jama in halakili ye sa n ye mɛlɛkɛw yamaru y'u kanu halaki najayna shu'ayban an ye Shuaibu yɛrɛ kisi wallazina amanu ma'ahu mɔgɔ minnu limaniyara ka fara Shuaibu kan an y'olu fana kisi rahmatin minna ni hinɛ ye ka bɔ ne yɛrɛ ala yɔrɔ wa akhazati lezina zalamu sayhatu minnu ye tɔɲɔni kɛ pɛrɛnga y'u minɛ asbahu fi diyarihim u dugu jɛra u ka sow kɔnɔ u jasimina u ɲɔngirilen o kɔrɔ ye u binnen halakilen ni t'u la u tɛ k'a lamaga tuguni naam an lam yaghnaw a kɛra i n'a fɔ u ma deli ka balo fiha nin jamana in kɔnɔ ala bu'dan yɔrɔ janya o yɔrɔ janya Madiyana o bɛ Madiyanakaw ye kama ba'idat thamud i n'a fɔ Samudaka yɛrɛ halakira cogo min na Allahu akbar naam wa han walaqad wa tiɲɛ yɛrɛ la laqad tiɲɛ don arsalna ne ala ye cili kɛ Musa fana na ninnu bɛɛ kɔfɛ sa bi ayatina
nya chini ne alaka dalluye وسلطان ani dallu mubinin dallu min bangenembe no ya aya nunu yasa ila fir'auna nya chi fir'auna ma وملئه ani fir'auna ka jama فاتبعوا fir'auna ka mɔgɔw ye nɔfɛ tuguli kɛ أمر فرعون fir'auna ka yamaru la وما أمر فرعون fir'auna ka yamaru ma kɛ birashidin ko a tilennen bɛ kira cilen an ye musa ci bi ayatina wa sultan mubin ni dalu ye minnu bangenen don komi a yɛrɛ bɛ o ayaw dɔn ni burhanu ye ila fir'auna an y'a ci fir'auna ma wa malayihi a n'a ka jama fattaba'u walima fattubi'u aw fattaba'u amra fir'auna u tugura fir'auna ka yamaru de kɔ wa ma amru fir'auna birashidin fir'auna ka yamaru yi mun tɛ kanda sira ye o kɔni a b'u bila halaki sira de kan naam yakudumu qawmahu a bɛ bila a ka mɔgɔw ɲɛ lahara don a bɛ n'u ji yɛrɛ kɛ tasuma dangana wa bisal wuridu ji yɛrɛ kɛ danga cɛjuguyara elima woro don min kɛra jahanɛmɛ ji yɛrɛ kɛ yɔrɔ ye o tuma na sa a ko yakudumu qawmahu firawuna bɛ bila a ka mɔgɔw ɲɛ lahara don fa awradahumu nara a bɛ n'u don tasuma na el wurud bi maana ayiwa ka don n'u ye ka na u fɛnsɛ wa bisal wuridu el mawrudu ji yɛrɛ kɛ danga cɛjugu ye jahanɛmɛ ye dɛrɛ i ka mɔgɔw n'i ma don yɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ u la jahanɛmɛ kɔ u donna yɔrɔ jugu la ala ka n'an don a la naam wa utubi'u u y'u nɔfɛ tugun nin diɲɛlatigɛ ye na yan dangana wa lahara dɔw fana o danga kelen b'u kan ye o ye sɔnnifɛn ye ɛlimarufu dɔw min cɛjuguyara dɛmɛ b'a la cɛjugu kɛra firawuna ye sɔnnifɛn cɛjugu ye diɲɛ danga ni lahara danga ye u ye diɲɛ danga sɔrɔ u ye lahara danga sɔrɔ mana sɔnnifɛn la cɛjugu don a ye min sɔn a ka mɔgɔ a y'a ka mɔgɔw sɔn min na zalika a ko min filɛ nin ye nin ye dugu ninnu kunnafoni ye an bi u kunnafoni lakale ale ka muhamadu ye a bɛ dugu ninnu na minnu halakira nka hali bi u nɔ tɔ bi ye wa fana wa minha a bɛ dugu ninnu yɛrɛ la hasidun minnu mugumugura minha qa'imun jɔlenw b'a la o hali bi n'i taara i b'o o pied dɔw jɔlen u ka sow filɛ u ka fɛnw filɛ walima u halakira mɛ mɔgɔ dɔw kisira olu kelen kelenw bi sɔrɔ wa in kɔrɔ de ye wa minha a bɛ dugu ninnu na fana hasidun minnu mugumugura de pewu hali u nɔ ti ye bilen nga e min ko i b'u hinɛ minɛ wa ma zalamnahum ne ala m'u tɔɲɔ nga sa anfusahum u y'u yɛrɛ de tɔɲɔ u ka bɔliw ma se ka foyi nafa u ye ala minnu ko don yad'una u kun bɔ ala minnu bato n'a ma kɛ ala ye a ma se ka foyi kunbɛ u ye tuma min na i ma ka halaki nana u ka bato bɔliw la u ma se ka foyi jidi u ye fɔ kasara ni kasara a ma se ka foyi ɲi u ye fɔ kasara ni kasara wa ma zalamnahum hinɛ minɛ ba ne ala m'u tɔɲɔ dɛ walakin zalamu anfusahum u y'u yɛrɛ kun de tɔɲɔ wa ma aghnat anhum alihatuhum u ka bɔliw ma se ka foyi ɲɛ ɛlɛti bɔli min ko don yad'una u b'olu minnu bato min dunillahi ala kɔfɛ min shay'in foyi la a ma se ka foyi ɲɛ lama jaa amru rabbika i ma ka halaki nale wa ma zadahum amu jidi foyi la ghayra
wa ma zaduhum boli ninnu batoli ma foyi jidiw ye ghayra tatbibin fo kasara fo bɔnɛ ni bɔnɛ. Bon mais ala ka ni halakili ninnu bɛɛ la kɛlɛ fɔlɔ ye tawhidu de ye ala yɛrɛ kelenbandiya mais o ala kelenbandiya la bi min ɲini an y'o fɔ a ye ka kɔrɔ bon mais i bɛ taa sɔrɔ halakili kɛra yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ a tɛ ala kelenbandiya dama kan i bɛ taa sɔrɔ ala kelenbandiya in kun min na de furakɛli kama mana ni ala kelenbandiya sabatira fura bɛ sɔrɔ ka sɔrɔ mana ni docteur ko a bɛna mɔgɔw furakɛ k'a fɔ a banabaatɔw filɛ fura k'u la a b'u lajɛ de mun b'u la consultation de bɛ kɛ bana yɛrɛ sɛgɛsɛgɛli mana bana sɛgɛsɛgɛli o de ye tawhidu ye ala dɔnni mana ni bana dɔnna fura bɛ sɔrɔ ka sɔrɔ parce que e bɛ ka jago kɛ ka tɔɲɔli kɛ ka fantanw tɔɲɔ sugu kɔnɔ mana mun bɛ se ka e b'o la fo fɛn dɔ ka jira i la i k'o dɔn fɔlɔ ka siran o ye mana n'i siran n'o ɲɛ o tuma i bɛ ka tiɲɛni min kɛ a bɛ sɔrɔ k'a fɔ i ye k'o man di o ye min bɛ s'i la a ko min man di n ye i b'o to yen mana tawhidu de bɛna fɔlɔ fo ala ka dɔn k'a jɔyɔrɔ dɔn n'o kɛra i b'a kanu siran bɛ k'a ɲɛ o tuma a ko min i bɛ sɔrɔ k'o kɛ aha alhamdulillah o tuma baara in sindi ye nin de ye mana toujours ala ka halaki tɛna ko mɔgɔw m'ale ala dɔn firawuna ye o misalu dɔ ye firawuna ka kuma fila ana rabbukumul a'la wa ma alimtu lakum min ilahin ghayri san bi naani de bɛ kuma ninnu ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ n ye ala ye firawuna ye ala ya déclaré a yɛrɛ la ka san bi naani kɛ hɛrɛ la aha i y'a dɔn o tɛ n tɛ ala fɛ ye dɛ o kɔni ye ne yɛrɛ de ye ala ye yɔrɔ firawuna kɔni tɛna se ka ala bato bilen parce que ale yɛrɛ ye ala ye san bi naani ala y'a to yen tumana ala ka halaki tɛna abada ko an bana ka ala kelenbandiya halaki bɛna de jogo minnu banna ala kelenbandiya kun bɛna o min ɲɛɲini k'o ɲɛfɔ an ye an ma sɔn o la jogo in ma bila halaki bɛna yen n'a sɔrɔla a b'a faamu parce que diinɛ kun yɛrɛ tɛ ala dɔn ye diinɛ kun ye an ka balo hɛrɛ la bon mais ala dɔn de y'a kun ye a aslu ye quoi aslu ye ala dɔn ye parce que i tɛ se ka balo hɛrɛ la n'i tɛ se ka balo hɛrɛ la fo a ka sira fɛn dɔ ye n'i tɛ se ka a dungɔ to yen ka mɔgɔ dɔ gasi sigi fo a ka sira fɛn dɔ ye o de la ala dɔn bɛ na n'o tɛ n'a sɔrɔla ala mako kun bɛ an k'a dɔn ala bɛ yen dama de la an yɛrɛ ka ɲɔgɔn tɔɲɔli dabila n'o tɛ an k'a dɔn ala bɛ yen o bɛ se kira ci la o tɛ se kira ci la o miniti 5 dɔrɔn i b'a fɔ ko ala bɛ yen parce que i bɛ fiɲɛ min sama ala ta don n'a y'o tigɛ i la dɔrɔn i b'a dɔn k'o se t'i ye n'i ko nin bɔra min n'a ko ne de ta ye fiɲɛ ye n'a ma n ta kɛ n b'a tigɛ a bɛ kɛ a bɛ kɛ ayiwa summa istaqamu kuma in bɛ istiqama dɔrɔn de nɔfɛ ala y'an da a tɛna an to yen ten ka baganw da hakili t'u la u bɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ fo a ka hakili d'anw ma anw kana ɲɔgɔn tɔɲɔ kumana diinɛ nana o siraw de jirali kama c'est à dire diinɛ ko in a ma faamu mɔgɔw fɛ quoi o de la an bɛ sɛgɛn dɛ mais n'a fɔra dɔrɔn hakilimaw b'a faamu seliba in tɛ sunba in tɛ n yɛlɛmɛna magan tɛ la ala mago bɛ mun na a ye balo hɛrɛ la mɔgɔw gasi sigi to ala kɔfɛ silamɛya banna nin de ma faamu n ye layila miliyɔn 1 kɛ sɔrɔ dɛ n ye kuranɛ bɛɛ kala k'a ban kuranɛ bɛɛ kala k'a ban o bɛ mun ɲɛ kuranɛ bɛɛ kala k'a ban tɛ foyi ɲɛ hali n'i ye kuranɛ nɔɔni k'a min kuranɛ mana nin si kama kuranɛ nana de ala ko a kɛ a to bon n'i ye kuranɛ tɛmɛ o kan dɔrɔn papiye de b'i bolo ala ka hakili ɲuman d'a ma وكذلك a bɛ nin jogo kelen in na o i ma ka minɛ cogo do n'a ye dugu o dugu minɛ ka sɔrɔ dugu in zalimatun dugu in bɛ ka tɔɲɔli kɛ ala ka minɛni o yɔrɔ la o diminen bɛ sadidun gɛlɛya da do
kumana Bukhari b'a fɔ yan ani Abi Musa al-Ash'ari qala الرسول صلى الله عليه وسلم إن الله يملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته ala bi munyu to nyone kala yi amhili umuru weda bi munyu fa bi ki kono ibe mina wala ta kalam o ko nga nayi tegata doro titla la bi to nyol de ga ko ala fembe c'est-à-dire ki ka seboli mo do kan se fo itai walma ka mo do janfa ka namara ata kalam olu na ɲɔgɔnnaw de bɛ ala dimi mana ala y'o de fɔ nin yɔrɔ in na a ko cogo di wa kazalika akhzu rabbika a ko i ma ka minɛ cogo ye nin de ye i ma ka ɲangata bi kɛ ta de iza akhadha alqura n'a ye dugu min mɔgɔw minɛ wa hiya zalima ka sɔrɔ dugu in mɔgɔw bɛ tɔɲɔli la i bɛ nin muso bɔsi i bɛ nin den suɲɛ i bɛ nin ka nafolo namara i bɛ nin coro i bɛ dabali jugu kɛ nin na i bɛ nkalon jugu da nin na n'a ye dugu minɛ ten inna akhzahu o yɔrɔ la ala ka o minɛni alimun dimi o bɛ maa dimi dɛ shadidun wa a ka gɛlɛn ala k'an kisi a ma ala kan'an minɛ ya rabbi naam inna fi zalika i k'a dɔn ko nin fɛn minnu fɔlen filɛ a bi sɔrɔ ninnu na n galena ayatan miiri ni tasira mɔgɔ bɛ ye mɔgɔ min bɛ siran lahara ɲangata ɲɛ lahara ɲangata o ye don ye majumun bɛɛ de bɛna jɛrɛ adamaden bɛɛ bɛna jɛrɛ o ye wa o ye don ye don do majuhudun seereya don dɔ ta ti kɛ dɔ kɔ bɛɛ bɛna jɔ n'i ko n y'a kɛ tan dɔ b'a fɔ nkalon don ala ne kun bɛ yan a bɛ tan walahi yawmun mashhuud seerew bɛna jɔ o don gundobaw bɛ da kɛnɛ kan don min na ala k'an sutura a la foyi t'i kunna jaya fo tuubi segin kɔ ala yafa deli ikhilawu k'i bolo bɔ a la walejugu kɛli la naam ayiwa a ko ni maa min ye nin jate minɛ fɛn minnu jateri ye sisan ko wajuli da don maa ye maa min bɛ siran lahara ɲangata ɲɛ wa o ye don ye fana majumuun lahu nasu adamaden bɛɛ bɛna jɛrɛ o don in de ye bɛɛ dɔ ti to dɔ kɔfɛ bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan naam o ye seereya don ye dɛ diɲɛ adamadenw jinɛ ni adamaden bɛɛ bɛ k'a seere ye dɔ ti kɛ dɔ kɔ khafiya wa foyi ti dɔgɔ ala dɛ a bɛɛ bɛ da kɛnɛ kan yarabi ala k'a nɔgɔya ne ala ma lahara seli yakaru a bilalen bɛ de liajalin ni ka sanga dɔ kɔnɔ ne yɛrɛ ala b'a sanga dɔ a jatelen don n'a sera a bɛ kɛ nin ɲɛnamaya in bɛ ban dɛrɛ jɔ kɛr'o la o a fɔra silamɛw y'a fɔ kutubu samawiya bɛɛ y'a fɔ mais bi recherche scientifique yɛrɛw nana fɔ k'a fɔ diɲɛ bɛ ban siga kɔni t'o la fiyewu parce que diɲɛ daminɛna ni harara min ye n'o de bɛ kɛ ɲɛnamaya yɛrɛ asasu ye o harara in a bɛ ka dɔgɔya a dɔgɔyara kosɛbɛ kosɛbɛ wa fana a bɛ ban olu ka o kuma in na kafiri minnu ko ala tɛ olu yɛrɛ ka kuma na waati dɔ bɛ na se hali jiri tɛ se k'a falen hali jiri jɔlen a bɛɛ bɛ sa adamaden tɛ dɛ hali yiri a bɛɛ bɛ sa o kɔni o ye recherche scientifique yɛrɛw ka kuma de ye u ye min fɔ o kuma na o kɔrɔ ye banni bi kɛ quoi pewu nin ɲɛnamaya in bi ban o banni yɛrɛ tɛ kojugu ye nka banni ye dɔ daminɛ nin de ye a banni ye dɔ daminɛ nin de o de la a bɛ fɔ minnu sara an b'a fɔ u taara lahara u ma taa lahara u bɛ barisaku de la minnu sara u ma se lahara fɔlɔ ayi maa tɛ taa lahara maa ɲɛ o maa bɛ sa maa ɲɛ de yawmul akhir bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan ye mɔgɔ minnu sara sisan olu bɔra diɲɛ na nka u ma taa lahara u bɛ barisaku de la o tuma na n'an bɛɛ sara tuma min na daliba masa bɛ sɔrɔ k'a fɔ de ko israfilu ka buru fiyɛ ayiwa fɔ nufika fi suri ayiwa siraan o yɔrɔ bɛɛ
ayiwa alhamdulillah a bɛ bɔ kaburu kɔnɔ a boli baatɔ i b'a fɔ a fɔra ko a ye boli ka na nin yɔrɔ in na bɛɛ b'a ɲɛsin bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kelen de kan mana o don de a bɛ fɔ o ma ko cɛbajira don cɛw b'i dɔn ye baro a dogolen dɔw b'i bange ye siga t'a la fiyewu ala k'an ta kɛ hɛrɛ yawma wa ma nu'akhiruhu illa li ajalin ma'dud an t'a a yakaru fiyewu fo waati ne yɛrɛ ala bɛ waati min dɔn yawma o don yawma a ko o don sa yaati nali bɛna kɛ la takallamu nafsun ni kelen tɛ se ka n ko fɔ illa bi'iznihi fo n'a kɛra ni ala ka diɲɛ ye faminhum shaqiyyun o yɔrɔ la isa i bɛna kunangow sɔrɔ yen wa sa'idun i bɛna kunandiw fana sɔrɔ ala k'an kunna ja o tuma na a ko yawmu ya'ati yawma ya'ati a ko o de ye don ye lahara don de ko don o don bɛ na la takallama a ko idghamu kɛra ihda ta'ayn ta'u kelen bɔra la yawma la tatakallamu mana tatakallamu de don mais u ye ta'u kelen bɔ a la k'a kɛ takallama nafsun illa bi iznihi ni si ti n k'o fɔ lahara don fo n'a kɛra ni ala ka diɲɛ ye n'i ko i bɛ kuma ala de bɛ diɲɛ d'i ma nka ne ma nin kɛ n ye nin kɛ la i b'i da de se ma k'i ma o bɛɛ b'i da de fo ni ala ko e ka kuma illa man azina lahu rahman wa qala ayiwa alhamdulillah ala k'an ta k'a la hɛrɛ faminhum a ko mɔgɔ b'o don shaqiyun olu kunna ka ko ala kana an kunna ko yan wa maa yɛrɛ b'u la o don sa'idun olu kunna ka di ala k'an kunna diya naam فأما الذين شقوا a ko amma mɔgɔ minnu kunna koyara sa ففي النار olu bɛ tasuma na لهم a b'u ye tasuma na فيها tasuma kɔnɔ ye zafirun kulekan b'a la وشهيق ani ɲɔna disi la o tuma na a ko minnu kunna koyara fafi nari olu bɛ jahanama na lahum fiha zafirun zafiru de ye kulekan ba ye ni mɛlɛkɛw ye nɛgɛbere ci u kun u bɛ kule bɛɛ b'u kulekan mɛn wa shahikun ani ɲɔ disi la tuma na ni kule sera yɔrɔ dɔ la ɲɔ bɛ kɛ disi de la disi mankan bɛ bɔ ka na ngɔnɔ na o tuma na o de ye shahiku ye u b'a fɔ ko shahiku ye fali kulekan ho o de ye shahiku ye quoi o tuma na nka ka kule i da la gengele o ye zafiru ye naam khalidina jahanɛmɛdenw duminen don jahanɛmɛ kɔnɔ ye madama kabakolo bɛ yen wala ardu ani dugumakolo fɔ ni min ye e yɛrɛ ma ja mamadu i k'a dɔn i ma walebaa don fɛn o fɛn na yuridu ni ala y'o kanu i y'a ye a ko khalidina fiha o don wa o jahanɛmɛdenw duminen don jahanɛmɛ kɔnɔ madamati samawati wala ardu madama kabakolo ni dugukolo bɛ yen o ye kelen ye filanan ko madamati samawati wala ardi ko dugumakolo ye min kɛ diɲɛ kɔnɔ yan sigi la kabakolo ye min kɛ dugumakolo sanfɛ diɲɛ kɔnɔ yan o mana bɛn san hakɛ min ma ko jahanɛmɛden de b'o kɛ jahanɛmɛ kɔnɔ o muda kɛ jahanɛmɛ kɔnɔ illa masha rabbuka fɔ ni min ye i ma yɛrɛ ja inna rabbaka fa'alun lima yuridu min ka di ala ye a b'o kɛ e y'a faamu a diɲɛ dan n'a wuli cɛ jahanɛmɛdenw b'o kɛ jahanɛmɛ kɔnɔ o tuma na naam wa amma allazina sa'idu bi fatihi sini wa dammiha su'idu sa'idu fila bɛɛ bɛ se ka fɔ o tuma na amma mɔgɔ minnu kunna diyara sa olu bɛ alijinɛ kɔnɔ khalidina u fana duminen bɛ alijinɛ kɔnɔ ye
maadama kabakolo dumenen bɛ والأرض ani dugumakolo إلا ما شاء ربك fɔ min y'i maja dɛ عطاء sɔnnifɛn do غير مجذوذ kelen t'a jɛ الله أكبر fɛn tigɛ n da la lahara sɔnnifɛ o dafalen do foyi tigɛ n da la a dafalen do عطاء غير مجذوذ o tumana a ko amma lezina sa'idu walima su'idu mɔgɔ minnu kunna diyara sa fa fil jannati olu kɔni bɛ alijinɛ kɔnɔ khalidina u duminen do fiha alijinɛ kɔnɔ ma damati samawatu wal ardu ma dama kabakolo ni dugumakolo b'u kɔrɔ ye walima diɲɛ da n'a wuli cɛ komi a fɔra i ye cogo min na illa ma sha rabbuka fɔ ni min y'i maja dɛ ata'an sɔnnifɛn de do ghayr majzuzin غير مقطوع بمعنى atitikɛ sɔnni min do k'a fɔ a dabila la bi k'o kuma t'a la dɛ bada sɔnniw do o tuma na yan yɔrɔ in na sa kuma bi inna rabbaka fa'alun lima yuridu ko in yɛrɛ bi yan de tafsiritigiw kuma na na jizu caman de bɔra nin na hadisa i b'a jate danda la bon dɔw caman bɛ yen minnu bɛ nafiyu kɛ k'a fɔ ko janɛmɛden bɛ bɔ janɛmɛ na bon ko o de do quoi minnu ye jurumu kɛ Mamadu Mandenw na ka sɔrɔ u bɛ seereya ni la ilaha illallah ye ko n'u ka jurumu banna janɛmɛ kɔnɔ u bɛ bɔ ka taa alijinɛ na u bɛ na ni o hadisa caman fana ye mais dɔw fana bɛ na ka aradu kɛ o kuma in fana kan k'a fɔ ni a kɔrɔ kɛra o ye f'u ka o kɔrɔ di alijinɛ fana ma parce que Ala m'a fɔ janɛmɛ na k'i da de a nana fɔ alijinɛ fana na ka kuma ya o tumana fɔ a ka sɔrɔ fana ni maa minnu ye ɲuman kɛ n'u ka ɲuman mun bɔ u ye ɲuman hakɛ min kɛ u bɛna o kɛ alijinɛ kɔnɔ n'o dafara u bɛ bɔ ka taa janɛmɛ na parce que n'i y'a di janɛmɛ ma dɔrɔn i b'a di alijinɛ fana ma parce que a ma da janɛmɛ na a y'a fɔ janɛmɛ na cogo min na a y'a fɔ alijinɛ na ten o tumana minnu ma jɛ ni janɛmɛdenw bɔli olu nana n'u ka hadisaw ye k'a fɔ ni Ala bɛ jɔn o jɔn fɛ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ n'a bi i b'a kɛ jurumu na ko Ala b'a tɔɔrɔ s'i ma diɲɛ na yan i bɛ bɔ diɲɛ na yan tuma min na o b'a sɔrɔ jurumu t'i ni Ala cɛ tumana mumini si tɛ yen min bɛ don janɛmɛ na ko i bɛ tila ka bɔ parce que mumini bi jarabi diɲɛ na yan ni banaw ye mumini bi jarabi diɲɛ na yan ni fantanyaw ye mumini bi jarabi diɲɛ na yan ni kungow ye mumini bi jarabi diɲɛ na yan ni musosayaw ye a bi jarabi ni densayaw ye a bi jarabi ni balimasayaw ye ko o dama de bɛ kɛ ka mumini ka jurumu ban a bi sa tuma min na o b'a sɔrɔ foyi t'a ni Ala cɛ mumini sera saya yɔrɔ ma ka sɔrɔ jurumu dɔ b'a ni Ala cɛ o tuma na ko ni mumini sera sigara ma ka sɔrɔ a ma jurumu ma ban ko Ala bɛ sigara gɛlɛya ka jurumu ban n'o ye pewu mais kuma in ye min ye wa amma lezina sa'idu minnu kunna jara fa fil jannati khalidina o dumun bɛ alijinɛ de kɔnɔ fiha ma damati samawati wal ard ma dama dugukolo ni kabakolo bɛ yen parce que lahara kabakolo ni dugukolo bɛ yen anw da in de bɛ meleke n'o tɛ kiiri bɛ kɛ fɛn dɔ kan o an ti jɔ fiɲɛ kan o o kɔrɔ ye a bɛ yen o tuma na tant que o bɛ yen kɔni o tuma na janɛmɛdenw bɛ janɛmɛ kɔnɔ alijinɛdenw bɛ alijinɛ kɔnɔ illa ma sha rabbuka fɔ kuma min ma n'i maja kuma min ma n'i maja tafsirikɛla minnu ma jɛ ni janɛmɛdenw bɔli ni alijinɛdenw bɔli olu y'o kɛ min ye ko ni waati dɔ sera alijinɛdenw de bɛ bɔ alijinɛ kɔnɔ k'o ka taa Ala filɛ o tuma na a bɛ bɔ alijinɛ de kɔnɔ Ala filɛ bɛ yen parce que Ala kɛra ka hadisa jɛlenw bɛ yen ko walahi a bɛ Ala ye a ɲɛna lahara don komi a dɔ bɛ tile ye a ɲɛna diɲɛ na yan cogo min o hadisa caman bɛ yen o tuma na Ala filɛ yɔrɔ yɛrɛ la i bɛ ɲinɛ alijinɛ nɛɛma kɔ pewu fo a bɛ Ala deli an ka to nin na sa an kana segin ka taa alijinɛ ko o tɛ kɛ alijinɛ kɔnɔ i bɛ bɔ de ka taa Ala filɛ o bɛɛ ye alijinɛ de mais o t'i ka alijinɛ ye ko janɛmɛdenw fana ni waati dɔ sera olu bɛ bɔ de ko ka taa janɛmɛ ji dɔ min ko gasaku bardan wa gasaka o tuma na u bɛ bɔ ka taa o ji min yɔrɔ de la o yɛrɛ min yɔrɔ o ka jugu janɛmɛ kɔnɔna ye o ji de bi d'u ma n'i y'a k'i da kɔnɔ a b'i nugu sɔgɔ k'i kɔnɔfɛn bɛɛ labɔ wa i bɛ tile k'a min de o mini dɛ o ka jugu janɛmɛ yɛrɛ ɲangata ye ko janɛmɛden b'a kanu a ka segin janɛmɛ na
o ka fisa ma nin yɔrɔ in ye dɔw ko non ko sumaya dɔ de don u bɛna janɛmɛden bila o sumaya in de la ko o sumaya in ka jugu ka tɛmɛ tasuma yɛrɛ kan zamhariri u bɛ taa bila zamhariri la zamhariri ko o sumaya ka jugu ka tɛmɛ janɛmɛ tasuma kan o tumana u b'a kanu u ka taa janɛmɛ na u ka bɔ nin yɔrɔ in na o tumana ila masha Allah ko nin fila de don janɛmɛden k'a labɔ ka taa dɔ fara a ka ɲangata kan alijinɛden k'a labɔ a ka taa ala filɛ o tumana o de ye ila masha rabbuka naam سورة مائدة أيوة. 30 يريدون أن يخرجوا من النار وما هم bi kharijina minha ولهم عذاب مقيم ayiwa ko janɛmɛdenw b'a fɔ u bɛ bɔ ko u bɛ segin a la u bɛ yɛlɛmɛ don nin bɛɛ la u b'a fɔ ko nin ye kafiriw de kun ko mɛ ko silamɛ jurumutɔw kɔni k'olu bɛ bɔ ne kɔni b'a dɔn a kɛra silamɛ jurumutɔ ye kafiri i kana don dɔrɔn ala kana an don parce que min don a fɔra de yawma mashhud a don diɲɛ bɛɛ de bɛna kɛ seere ye bon an k'a lajɛ kiiri kɛra min ye muso bɔsi la min y'i ka nafolo namara min y'i tɔɲɔ ko fanga b'a la o don o minɛ ne yɛrɛ ɲɛna ko ka taa bila janɛmɛ na e dusu suma e ko k'a ɲɛna mais e taalen ko alijinɛ na ko ala bɛ tila k'a den kun k'olu bɔ o faamu ka gɛlɛn sa dɛ mais a bɛɛ dun kun bɛ seli misiri kelen kɔnɔ nka e ko bɛ da i ka diɲɛ na yan o minɛ ne ka taa janɛmɛ kɔnɔ ko e taalen ko alijinɛ k'u bɛ tila k'u den k'o bɔ masiwudu wɛrɛ dun tɛna kɛ bilen k'a fɔ ayiwa bɛɛ ka na kun kiiri kura bɛna kɛ kun minnu bɛ janɛmɛ na an bɛna segin u ka jugement kan a dun ma fɔ k'o bɛ kɛ o tumana kiiri min tigɛra an bɛɛ ɲɛna kiiri wɛrɛ ka tila ka taa kɛ an ɲinɛ ma kun o ye kabakoba ye dɛ o ye kabako yɛrɛ da de ye o tumana n'an y'a lajɛ i kana don o de ka ɲi minnu ko i bɛ bɔ i ka bɔ nka i kana don o de ka ɲi sabu a fɔra i bɛ bɔ dɔw k'u t'i bɔ i kana don o de ka ɲi ni min ko ko bɔ ni hadisa bɛ ne bolo i ti bɔ kuranɛ aya bɛɛ yan o i y'a dɔn o tɛ hadisa kɔni khalidina fiha abadan abadan ala y'o de fɔ ko janɛmɛdenw bɛ janɛmɛ de kɔnɔ bada ala ko ten ayiwa nara jahannam ayiwa y'a ye mɔgɔ minnu ye ala sɔsɔ ko janɛmɛ b'u ye u ti bɔ dɛ ala k'u ti bɔ mais n'a ko hadisa bɛ yen k'u bɛ bɔ an t'o sɔsɔ kɛ o hadisa bɛ yen a caman min bɛ yen kun o de b'an yɛrɛ kunna yan o hadisa wɛrɛ t'e bolo min sɛbɛnnen don kɔ o bɛ bɛɛ de bolo tuma e y'a kalan k'u bɛ bɔ an yɛrɛ y'a kalan k'u bɛ bɔ nka an tilala k'a ye tuguni dɔw k'u ti bɔ an sɔmina na k'o ka suru tiɲɛna ka tɛmɛ u bɛ bɔ kan n'o tɛ a hadisa bɛɛ b'an bolo e ko kira k'u bɛ bɔ o hadisa b'an yɛrɛ bolo mais dɔw ko u ti bɔ an tilala k'o hadisa o ye k'o kuranɛ ayaw fana ye khuludu bila mauti a banna o de bɛ fɔ ka saya da k'a kantigɛ ko saya bɛ minɛ de k'a da bɛɛ ɲɛna kiri mana tigɛ k'a kantigɛ yanni an ka taa tumana a b'a fɔ ayiwa minnu bɛ alijinɛ na aw ka dumi saya tɛ yen bilen minnu bɛ janɛmɛ na aw ka dumi saya tɛ yen mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn na o tumana ne kɔni da bɛ min na minnu ko mɔgɔ bɛ bɔ minnu ko mɔgɔ tɛ bɔ min ka ɲi a bɛɛ ye mɔgɔ kana don ala kana an don fala taku e kana kɛ kun ya muhamadu siga foyi la kun fɛn na ya abudu hawula ninnu bɛ boli bato min na kana siga boli tɛ tiɲɛ ye u tɛ ka foyi bato fo fa fɔlɔw kun bɛ min bato ka kɔn u ɲɛ wa i k'a dɔn ne ala n galenna n bɛna dafali kɛ u ye nasibahum u ka sara dafalen la sin foyi t'a jɛ minnu ka sara dafalen d'u ma mɔgɔ de kana siga kafiri ninnu tɛ foyi kan u faw n'u mɔkɛw kun bɛ min kɛ ka kɔrɔ boli bato la ka kɔn
o ɲɛ kɔni an y'u bɛɛ ɲanga taa k'u halaki n'a sɔrɔla jɔyɔrɔ bɛ boli la kun b'u kisi kɛ nka i k'a dɔn ne ala wa inna lamuwaffuhum ne ala bɛna dafali kɛ ka sumali kɛ k'a suma k'a dafa nasibahum o niyɔrɔ la u ye jurumu minnu kɛ n bɛna hakɛ dafalen d'u ma n ti maa tɔɲɔ ghayra manqusin foyi t'a jɛ naam tiɲɛ yɛrɛ don ne ye Musa sɔn alikitaaba tawurata la mɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔsɔ o fana na dɔw ko nkalon dɔw ko tiɲɛ n'a ma kɛ kumakan dɔ ye min kɔnna ka bɔ e Muhamadu ma yɔrɔ n'o ye ka muɲu dɔɔni ngalena n bɛna kiiri tigɛ bayinahum u ni ɲɔgɔn cɛ ni ka nkalontigila halaki i k'a dɔn nkalontigɛla ninnu u bɛ sigaraw kitabu in na muribin siga da don u dalen da la ala y'o de fɔ a ko ne ye Musa sɔn tawurata la fakhtulifa fihi sɔsɔli kɛra o fana na fɔnkɔɲɔgɔnyɔ kɛra o la u ko tiɲɛ tɛ walawla kalimatun sabaqat min rabbika kumakan dɔ de tɛmɛna ala ɲɛ e man bolo n'o ye min muɲu tɔɲɔlikɛla ye hatta hin n b'i muɲu tɔɲɔlikɛla ye hatta hin ko n'o kun tɛ n b'u bɛɛ ta tiɲɛ lakudiya bɛ na n kiiri tigɛ tiɲɛtigi ni nkalonitigi cɛ o kiiri tɛ dɔwɛrɛ ye halaki ko ala k'an kisi naam nkalontigɛla minnu filɛ nin ye wa innahum i k'a dɔn mɔgɔ ninnu jɔnni ko don nkalontigɛlaw minnu ma da Musa ka kitabu la lafi shakin u bɛ sigara minnu kitabu in na muribun u bɛ sigasiga la rayibu ye sigasiga de an dalen tɛ nin ko in na wa i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen ma ye zayidu ye annahum ne ala bɛna dafali kɛ e Muhamadu ma u ye u ka baaraw la i k'a dɔn ala u bɛ baara o baara kɛ khabirun ala b'a kalama mana ala y'o de f'u ye sa a ko wa innahum lafi shakin anam wa in kullan i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen n ka dafɛn bɛɛ lajɛlen lamma layufawnahum arabuka o de do layuwa fiyannahum arabuka i ma bɛna dafali kɛ nin kelen kelen bɛɛ ye a amalahum ka baara kɛlenw na ɲuman ni juguman na innahu i k'a dɔn ala bima ya'maluna o do wa u bɛ ka baara o baara kɛ khabirun ala b'a bɛɛ kalama ala b'u ka baara bɛɛ kalama naam fastaqim Muhamadu e k'i tilen i n'a fɔ i yamarula cogo min na ani mɔgɔ o mɔgɔ n'o tubira ka fari i kan a kana dansago ala ka danw na i k'a dɔn ala aw bi baara o baara kɛ basirun ala ɲɛ b'a la hadisaw bɛna nin aya in kan ko depuis nin aya in jiginna alakira kan sallallahu alaihi wasallam sahaba dɔ ko ten ko kira kɛra ale ɲɛna cogo dɔ la aya in jiginnen ko fo ka taa kira tunu ale la ko ale ma kira yɛlɛtɔ ye k'a ɲi bɔ kɛnɛ kan nin aya in jiginnen fastaqim Muhamadu i tile i n'a fɔ ne ala y'a f'u ye cogo min na i tile ani maa o maa tubira ka fari kan a f'u ye ko ne ala ko k'u k'u tile i y'a ye mɛ nin bɛɛ kɛra ziiri ye kuranɛ kɔnɔ nin aya in kɔfɛ sahabakɛ ko a ma kira ɲi ye kɛnɛ kan tuguni mɛ ala m'a fɔ a kana yɛlɛ mɛ kira yɛrɛ de siranna ala k'a gɛlɛya ne kira yɛrɛ ma Muhamadu i tile mɔgɔ minnu tubira ka fari kan a f'u k'u tile kira ti jɔrɔ a yɛrɛ ta la dɛ kira b'a dɔn ale bɛ se sabu ala y'a da ten mɛ est ce que ale mandenw bɛna tile wa kuma bɛ yan de mɛ a b'a dɔn ala ni amuru mɔdɛli ala bolo gɛlɛya da de don ala t'a to yen fiyewu
fo a k'a ɲininkali kɛ o de la n bɛ nin fɔ siɲɛ caman muso filatigiw ye muso filatigiw olu de ka nɔgɔn a la quoi sinon tilenya ye i n'i jɛɲɔgɔn bɛɛ de ye fo ka taa s'i sali ma minnu bɛ muso fila ta setanɛ se ka di u la k'u ka ɲuman tiɲɛ yɔrɔnin kelen k'a bɛɛ don bɔgɔ la ni dɔ tɔɲɔli ye ni dɔ sago kɛli ye kojuguba de don a man ɲi n'i ye muso fila ta i bɛ se k'a ta fɔ naani kuranɛ y'o fɔ mais k'o fɔ a ka sɔrɔ i dalen b'i yɛrɛ la danaya laadiriya sira kan laadiriya in ti dɔwɛrɛ ye ka na dɔ tɔɲɔ mais n bɛ nin fɛ ka tɛmɛ nin kan o ye dusukun ka ko de ye o tɛ sɛbɛn ten na mais mɔgɔ yɛrɛ bɛ fɛn min fɛ i bɛ se k'a yira fɔ mɔgɔw b'a ye a t'a fɛ k'a sɔrɔ a b'a fɛ mɔgɔ bɛ se k'o kɛ o bon mais anw mana ban min na nasɔngɔ t'i di muso mɔgɔ bɛ fɛn o fɛn na hali n'o se b'an ye an t'a kɛ o bɛ to ɲani ni ɲɛgan na e bolo ko e bɛ ka ala ko kɛ mais ala diminen don e kɔrɔ garisɛgɛ bɛ ka nagasi fɛn bɛɛ bɛ kɛ foyi tɛ ka ɲɛnabɔ i tɛ ka k'i sago foyi sɔrɔ parce que ala ka jɔn dɔ tɔɲɔlen b'i bolo ne bɛ nin fɔ an ka jɛɲɔgɔnw ye tuma bɛɛ u k'u janto nin na ala ka jɔn dɔ tɔɲɔli a bɛ garisɛgɛ tiɲɛ a b'i yɔrɔ janya ala la a b'i ka diɲɛlatigɛ tiɲɛ n'o tiɲɛna ka ban ɲɛ cogo si t'i lahara la tuguni tuma na fo a k'a janto parce que olu de ye fitininw ye olu de tɔɲɔn ka di e de y'a furu a b'e bolo i ka mara la ni banna na ale yɛrɛ b'a ye n ye kɔnɔya joli kɛ nin ye cɛ si mago tɛ n na bilen n bɛ taa mini o la i mana fɛn o fɛn k'a la a b'a sabali a tɔɲɔlen b'a sigi tara na se ka to a denninw kɔrɔ bon mais ala ɲɛ b'a la min bɛ ka kɛ a ka janto nin yɔrɔ ninnu na dɛ o tuma na ala de ye nin fɔ kira ma ko muhamadu i tilen fastaqim i tilen dɛ kɛma umirta i n'a fɔ i yamaru la cogo min na o kɔrɔ ye i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na e dama tɛ dɛ wa man taaba ma'aka ani maa o maa sɔnna ka tuubi ka tugu e la a f'u ye ko ne ala k'u k'u tilen wala tatgaw a kana dan sago a kana dan sago a kana dan sago innahu bima ta'maluna basir a bɛ ka fɛn o fɛn kɛ kɛnɛ kan dibi la ne ala ɲɛ b'a la a kana dan sago nin aya in nin ma nɔgɔn dɛ nin ma nɔgɔn nin de filila pewu a ye seli dɔrɔn a ye seli a ye n'an ka si ka seli misiri welela an ka taa mais mɔgɔw tɔɲɔlen don mɔgɔw ɲɛ gannen don dekun bɛ mɔgɔw kan mais foyi t'i fɔ silamɛw ye a ye seli sunkalo sera an bɛɛ sunnen don nin y'a ɲɛ ye la hasha wa kɛla hasha wa kɛla o tuma na nin aya in de ye kira dekun kosɛbɛ aya caman bɛ yen minnu ye kira dekun ayaw bɛ yen kira si jɛra de shayyabat ni hudu wa akhawatu ayiwa o de don y'a ye walahi ko kira kira si jɛra o y'a ɲini a ko mori a ko hudu sura ye si jɛ an filɛ sura yɛrɛ min na dɛ kira ko k'a ye si jɛ ni hudu ye kira si jɛ hudu kan ka anw girin y'a ye o tuma na mais mun b'a si jɛ hami jɛ nin ye a man d'o ye n'o tɛ ale yɛrɛ kira ko tɛ hami a man d'o ye ni man d'o yɛrɛ nana ale nana ni fɛn o fɛn ye k'a bɛɛ bila fɔ min b'i ye a ye seli a ye taama kan muso tɔɲɔlen b'i bolo so kɔnɔ ye sow dabalijugukɛla hasidi min ko maa ti don dala ka se to n ye o bɛɛ bɛ misiri kɔnɔ lahara karamɔgɔw minɛ cogo bɛ juguya ala fɛ dɛ wallahi parce que olu de bɛ nin bɛɛ garanti n y'a fɔ mɔgɔw ma sɔn wa ma ala rasulilal balagh nka n ye n da d'a kan ka tila ka mɔgɔw namara ka fɛn dɔ yiri u la min ye nkalon ye n ka diɲɛ sɔrɔ kama ka tila ka sa o kɛ baara ye dɛ
ala k'an dɛmɛ o tuma na ala ko yan fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka muhamadu i tile komi ni ala y'a fɔ cogo min mɔgɔ minnu fana n'aw dara ala la ka tugu kira kɔ a yɛrɛ k'a tile wala tatghaw a kana dan sago a kana mɔgɔ to a kana dan sago ni i kana dan sago e yɛrɛ bɛ se k'a tila i yɛrɛ ye fɛn bɛɛ la hali taamatɔ kana dan sago hali filɛli la kana dan sago hali dumuni na kana dan sago hali finiko la kana dan sago la tatghaw a kana dan sago mais tuguya n'u ya o ye de alal ghayri mais a bɛ fɛn bɛɛ ta siyaqul aya bɛ fɛn bɛɛ ta a bɛ fɛn bɛɛ ta an la tatghaw fil mizan wa aqimul qista bil adl bil qist wa aqimul wazna bil qist aywa wala tukhsiru al mizan mana fɛn caman b'a la dɛ ala k'an za bɛɛ kɔrɔ naam a ko aw bɛ fɛn o fɛn kɛ ne ala ɲɛ b'a bɛɛ la aw bɛ fɛn o fɛn kɛ ne ala ɲɛ b'a bɛɛ la naam ولا تركنوا a kana miili abada إلى الذين ka taa mɔgɔ ma zalamu minnu ye tɔɲɔli kɛ تمسكم النار n'o kɛra tasuma b'a jeni ka far'u kan ما لكم من دون الله foyi t'aw bolo ala kɔfɛ من أولياء ɲɛmɔgɔ la ثم segi la tunsaruna a ti dɛmɛ maa si tɛ se k'a dɛmɛ ka don a ni ɲanga t'a cɛ i y'a ye a ko cogo di ولا تركنوا إلى الذين ظلموا aha a m'a fɔ wala tazlimu dɛ wala tarkanu ila lezina zalamu mɔgɔ minnu kɛra tɔɲɔnikɛlaw ye a yɛrɛ b'u dɔn a kan'u kanu fiyewu a kana taama ka t'u la fiyewu aha k'a fɔ nin kɛra waribatigi ye a y'a kun sigi mɔgɔw de kunna e yɛrɛ k'a miiri ko hali e yɛrɛ kun ka kɛ ten la ka n'o miiri dɛ ayi i ka duurunin min b'i bolo i wasa n'o ye wa fana mɔgɔ tɔɲɔna a bɛ fɔ mɔgɔ ma a bɛ walimusow tigɛ a bɛ walinafolo détourner walima mɔgɔ jugu don dabali jugukɛla don o ka kɛ e teri ye ko i ka da la n'a jenina yɔrɔ o yɔrɔ yɛrɛ bɛ jeni ye aha mɔgɔ faralen bɛ mɔgɔ de kan n'i ye min kanu dɛ mana a b'a janto nin na ka urukunu c'est à dire tɔɲɔnikɛla kanuni dɔrɔn i fɛ o yɛrɛ b'e kɛ tɔɲɔnikɛla ye ala y'o de fɔ ko a kana tɔɲɔnikɛlaw kanu ka miili ka t'u ma n'u kanuni ye nege sira kan walima u ka baara in zi sira kan ko n'o kɛra tasuma b'a yɛrɛ fatamassakumu naaru n'o kɛra tasuma b'a yɛrɛ jeni na ما لكم من دون الله من أولياء wa ala kɔfɛ dɛmɛbaa si tɛ aw la wa a ti dɛmɛ dɛ ni balawu kɔni nana maa si tɛ se ka don a ni ala ka ɲanga t'a cɛ na وأقم الصلاة wa aqimi salata muhamadu i ka seli jɔ طرفي النهار farafayi nahari tile nungun fila la وزلفا wa ni sangani dɔ من الليل su kɔnɔna na إن الحسنات i k'a dɔn ɲumankɛ يذهبن السيئات o bɛ jurumu misɛnninw ɲɔni ka bɔ yen ذلك o min filɛ nin ye ذكرى nin ye wajulu ye lezakirina taasibaw ye mɔgɔ minnu bɛ miiri ka taasi nin y'olu ka wajulu ye kumana nin sɔlawaatu ninnu na yuzhibna sayyi'ata ayiwa yuzhibna sayyi'ati a ko zunubu sagair إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه ayiwa nukaffiru ankum ayiwa a y'o de fɔ مدخلا كريما kira ye nin de fɔ ko ale mand'o bɛɛ la seli bɛ jurumu min yafa ko sɔgairu don nin nana nin jiginna mɔgɔ de la nazalat fi man qabbala ajnabiya fa akhbarahu sallallahu alaihi wasallam fa qala alayya hadha fa qala li jami'i ummati kullihi rawahu shaykhain ya isa mana seli bi jurumu min yafa ko jurumu misɛnninw de don mais ala ko cogo di a ko wa aqimi salata muhamadu seli jɔ tarafayi nahara tile nahari tile nungu fila la nungu fila ye jumɛn ye sɔgɔmada fɛ o ye tile nungun ye o tumana tile bin dɔ wula fɛ o y'a nungun ye ko subuhu
sɔgɔmada seli o ye tɔrɔfu kelen ye lazara ni fitiri a tɔgɔ di seli fana ni fitiri seli fana ni lazara o ye tɔrɔfu kelen ye seli fana ani lazara fajiri selilen o ye tile nunkun dɔ ye tile nunkun dɔ in o ye seli fana ni lazara ye wa zulufa ani waatinin dɔ mina leeli su kɔnɔ ko o ye lazara fitiri ni safo ye innal hasanata ɲumanw innal hasanati ɲumanw i n'a fɔ seli n'a ɲɔgɔnna yuzhibuna sayyiati o do wa o bi walejuguw ɲɔni o bi jurumumisɛnninw ɲɔni ka bɔ jurumukɛla kan naam nin min fɔlen filɛ nin ye zikira nin ye wajuli ye lizakirina mɔgɔ bɛɛ ye ni maa min bɛ fɛ k'a yɛrɛ waju naam muhamadu sabali i k'a dɔn ala ala ti ɲɛnikɛla ka sara tiɲɛ o tumana wasibiri o fɔra kira ma yan o tumana mun de ko don ala aza qawmika i ka mɔgɔw bɛ ka tɔɔrɔ min s'i ma sabali o kan o kana i bali ka seli dɛ i ka seli kɛ fa inna allaha la yudi'u ajral muhsinina ala ti ɲɛnikɛla sara tiɲɛ abada maa o maa kɛra ɲɛnikɛla ye ala t'i sara tiɲɛ naam